Aja, nse. Basfitena. Nero na ciro di mediso. Excel la tobliga India. Wala farbe di manjano. Allah. Aja imangene. Ala ka lafiya ke. A bampe. Nyame. Nga nere na tambari la Dr. Sulagan. Bitu le kana. Tubulin tuene ina roba tubi. Yame. Awo. Yana janare. Mina, mita anye daga dronga sigi. Nyafu. Awo. Mina sisan. Ti dai ki lafiya. Nina mi tubli ke. Awo. Mina. Amina. Amina. O kuma ne ma fɔ k'a ka tobili kɛ yan. Ça fait n'i y'a faamuya o. Nin den min b'a fɛ ka ne kankɔrɔ bɔ de. O ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye. A jɛ ne dɔ ka tɛmɛ bɛɛ ka walayi. Mama. Mami. Bete kelen na kuma yan. Mami. N tɛ kelen na kuma la. Ne musokɔrɔbatɔ k'a fɔ ko Aja ka tobili kɛ. Aja bɛ ne kankɔrɔ bɔ. A filɛ dumuni daga bɛ min. Gabakɔrɔna filɛ mɔgɔ si tɛ yen. Mondo. Mama Aja tigɛri la dɛ. Depuis sɔgɔma midi yɛrɛ sera ka ban hali bi daga ma sigi. Mama kana na n to tan dɛ. I bɛ taa Aja nɔfɛ f'a ka sanfɛ de. Kana n'i bila tan dɛ. Ayi a dama ɲanini. A bɛ Aja kɔnɔ k'a fɔ ko ne ye fɛn min ye halisa. Ne t'o si ye. Bari ne tɛ ɲina wa n tɛ yafa. I kan ka furu siri nin ko in da la. A to tan. Ne bɛna min kɛ Aja la. Ne min k'a la walahi a b'a da yira ala fatuma. Bari n tɛna tɔ la. Kana to yen dɛ. Aja. Aja ne bɛ ci yan. Ne hakili la ne ko e ma k'e ka taa tobili kɛ. Fɛn bamanan bɛ kuma dɔ fɔ kuma in cɛlen don. Ko minɛ yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ. Aja e dalen bɛ sunɔgɔ la sisan. Tuguban ciya la. Kalaban ciya la. Ne kɛlen k'i lawuli i b'i poro i kɔnɔ kan. I n'a fɔ i satɔ don. O tɛ yan. I ka bolibaliya kun bɔ ne kan dɛ. Aja midi sera. Depuis sɔgɔma ne ko k'e ka tobili kɛ e bɛ n'i da yan mɛ ko baramuso dɔ. I bɔ ne nana. I da bila ka bɔ anw na. O ye mun kɔnɔdimi ye. Kalaban ci kalaban dɔgɔtɔrɔ la. E bɛ ka ne nɛgɛ tan tɔ wa? E bolo kan t'e dɔn wa? E bolo kan t'e dɔn Aja. Ala kama sa dɔ kɛra nin na ten. Dɔ kɛra nin ko ninnu na. I fara ka bɔ mɔgɔw la. A sigilen filɛ ko kɔnɔdimi b'e la. E ye kɔnɔdimitɔ ye. N'i ye n b'e kun nin ye kɔnɔdimitɔ ye. Hey. I juru ta ka bila n ye. A teliya. Wuli. Wuli ka taa n ka tobili kɛ sisan. A teliya. Aja ime. Aja ko ka bon ye sa. E k'a tatɔ ye. E k'a ye. I wuli. Wuli k'i kɛ i ba ye. Ala ka faden sango kɛ. E to tɛ i tɛ kɛ fɛn ye o.
Aja, kuni ya fara ne makui mbeni de noy. Nere bulu kumtanya da mama dron ka sehigan. Eta so ko era duna ko ko. Dogire ku chayama, so ndo ere kerala. Ne siga so ndo kono fo baba, mo ko shita kere fe ere bro ne adim su folori. So ro mba ne so la do taxi kono ka tabla su. So la na. Faru sara. Awa sara. Ere da du. Awa sara. Shete ga ni sinya to libe. Awa. Merci. Baby, era già che fa. Io non che molto non risolvo. Hai? A te de malam kirata. Malam igas non era parare. Annala. Anta ku mala. Nama ku mala ta era ku mala. Mane tinela wala ne moshire ne tinela. Adam na ni bulu ata. Ne ajete mo ya suena. Comme on fait sigler le kana ke shubuchi. Ani suran drevere. Mo ten jot man. Man kilim ramso? Kurbasti. Bashkenti. Wow. Asera chukudi. Mamari kungu kama gobi fotela kuwa fotela kuna bipera kuma gozoki. Onyo kuna na naso ni jesi ga wanja ngata fotela ngage mama kuna. Ramso. Obi ramina. Drome kili. Atini bu. Depuis dugu jera. Ne sigile me bitigitana. Sani hali kili. Hali drume muga sani. Ama kili bu ramso. Kuma ngawani. Abike chukudi. Kama gobi kemefla doronila. Walla drome kili tineku. Ramso yere bade ije pente le buna. Jina na fenyi ne pena bile kulo ne baji. Yere bade ije futi le buna. Nyasa. Yamna. Doge ni ala isu ujan. Inshallah. Na di ndi ko ni fara ta kadin. Ayo, ala wasuja. Mena solo. Aja. Ina le si man ma ko siya sa. Ne o fiyo aja. Tabi mo ko ti jugudi. Ni e jon kuna go e dro atefi. Mo ko ni fi jume ga so donda. So temesra yi sigere. Itiga tere juwela. Anika hamina. Aja, ni be mo ko so do ya. Ifolo tabe bi o tigi be soro kaneka. Ne to wallahi mo ko shiki faynya. Isigele meni da na yake bolo do ida ko ete mirila ko fla doro. Iye wari minta ibe na ke chukudi ani na do na kiya. Aja ne o do amena. Ne ado ka fo ko chema ni warta musumata aja de ata. Oh, chebe wari min black na da bani mama. Aja itina se ka fo idala ko bozo kana wari chika na da do no ma. Don na ya chi ibe ta ta ko. Otea. Emi suya madon. Suno ne kansna msoka sokono na. O ine maharamudi na mane wili.
mais au kɔfɛ de bɛ taa du ka wari ta u ka so kɔnɔ jugu sago aja faden sago ba de mɔgɔninfin k'a to ko dɔw ka fɔ i kɔ a ka sɔrɔ i tɔgɔ ka ye ziiri bɛɛ la aja tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ ziiri la i ma wari in ta i miiri bɛna fɛn o fɛn kɛ n'a ye n'i tilala o bɛɛ la tuma bɛɛ la i y'a ta yɔrɔ min na i ka taa da dɔ la k'a datugu i y'a sɔrɔ cogo min na de i k'a kɛ ten hali n tɛ se ka perese a la k'a tiɲɛbagatɔ jɔ n kunna n ko mɔgɔ teri cogo la ye e ni ala tɛ soda ye mɔgɔ sigiyɔrɔ ye ni ma ɲɛ i ta ko bozo kana di dɛ n den tɛ sa dɛ aja a tɛ sa dɛ wa a tɛ faga i fɛ subaga ye Fiyɛni fɛnɛ dara n na. O de ka ɲi. Mariam, kabiri sisan i t'a na figiya la a jateya han E mami e bɛ raji toro mami aja b'a kelen na ne ma mari yɛrɛ aja la aja ko k'a man kɛnɛ ne ma gɛlɛ ka tobili kɛ an t'a kɔnɔna ta sɔrɔ o fɛnɛ kɔrɔ tɛ k'e ka nin sigi ko kana aja ka tobili k'a ye o kɔrɔ t'o ye o Mariam bi mɔgɔ ni ma gɛrɛ bi mɔgɔ t'a kɔnɔna ta sɔrɔ koyi e mabɔlen don a la ne fana k'a mabɔ a la ani maa kɛ ja la u ti don da kelen fɛ kuma tɛ ka bɔ da kelen fɛ sinɔn a kana k'i kɔnɔ k'a ko ka di ne koyi aja tile kelen ko man di ne a saraw a balolaw a bɛɛ ka kan ne ma ne bɛ k'i dɛmɛ ka kɛlɛ dɔrɔn de la walasa an ka se an ka fɛɛrɛw kɛ ayiwa ni ko ten ni o de kɔni don i ka to k'a sɛgɛsɛgɛ i k'i bila da kɔrɔ pour que i ka se k'a kɔnɔnataw sɔrɔ cogoya min na n y'a faamu o de kama n bɛ magɛrɛ a la sinɔn ko man di ne ma mais Mariam i fɛnɛ k'i ka limite dɔn o fɛnɛ kɔrɔ tɛ k'i ka nin sigi ko kana aja ka ga k'a ye o fɛnɛ kɔrɔ t'o ye o nka o k'a man kɛnɛ o mami ni ma gɛrɛ a la a t'a kɔnɔta fɔ koyi ayiwa ni ko ten n y'a mɛn sa awɔ kana dimi y'a mɛn awɔ ni ko ten awɔ a n bɛ tila sa kana tɛmɛ nin kan dɛ ayi n'a tɛmɛna nin kan dɔrɔn ayiwa ne na awɔ gan dɔ la mami yɛrɛ kɔni ne ma foyi de faamu mamu ka ko la i n'a fɔ ko hakili yɛrɛ de t'a la ni n gɛrɛla denni na o fana ye ko wɛrɛ de ye tuguni i b'i ka kɛlɛ la ne fana bɛ ka n ka kɛlɛ kɛ fɛɛrɛ de la i b'i ta ɲɛdɔn i tɛ se ka ne ta ɲɛdɔn dɛ a ka ko bɛ ye girimiri de kɛlɛ in dɔrɔn de ka d'ale ye ne tɛ girimiri o a bɛɛ bɛna ne sɔrɔ yan de mami bozo ye wari min ci ka na k'a di ale ma i hakili b'a la aja de ye ala minɛ ka taa don i ka so kɔnɔ k'o wari la mami aja ta bɛ ka juguya dɛ a sera suyɛni fɛnɛ de ma sisan Mama, o ma balilen nɔ. Bɛɛ bɛ aja ka suyɛni ko kalama du kɔnɔ yan nɔ. Galo mami e b'o dɔn e bɛ m'o fɔ ne ye Ni sigi mɛnna kɛ mama, santigi bɛ dɔn, dalateliya de man ɲi nɔ. ayi a tɛ tɛmɛ ala kan safɛ ne kelen de tun ye kunfɛmɔgɔ ye aja ka suyɛni ko la yan sa kɛ Mama, aja banko tɛ yen, foyi tɛ yen k'aja tɛ sɔn fɛn ma. Wa aja a mana fɔ ne k'aja bɛ sɔn ko o ko ma ne bɛ da la. a dun bɛ nin wari in bila dɔ la aja bɛ nin wari in sara fɛn b'a de nin bila dɔ la n tɛ peresa ma n'a tilala ka saga kunun na a bɛ ne sɔrɔ yan Awɔ, a tɛ jɔ a la fɛnɛ dɛ. A tɛ jɔ a la. zon bɛɛ dafasa ka gɛlɛn zon bɛɛ dafasa jalen don nka n tɛ peresa ale ma Ah, tɛ ten. Mama, n bɛna bozo wele a ka video la k'a d'i ma n bɛna so allo nse an cɛ bozo somɔgɔw bɛ di nse
Ne ko sani ka segin kɛ n bɛna fɛɛrɛ kɛ an bɛ aja furu bɛ sa awɔ n bɛ muso wɛrɛ ɲini ka bila i ɲɛ yanni i ka segin ka n'ale k'o fɔ mɔgɔ ye a teliya ka na an ka fɛɛrɛ tigɛ aja ko in na joona awɔ ala ka se n'aw ɲuman ye awɔ a bɔ awɔ ni ne ma dankari aja ko in na a bɛ kɛ baara ye An ye da ne lafiya sisan